Jamkan sariya bulola jabako kawfu ka walimando ko sigileno aw ka kena kabbi jamkan sariya bulodo amu lawru de awma do fra temene ngone alama basike am mi haknan kele minka ni ma chama ma jira ka fo haknan nunu bemo ko benna am ga jamana be chogomina jangu tugoda wala be badon kele amu meno wala haknan na ala sona amina to wala hakna jigdo bi hakna ina fo anye do fra temene ta ka chona o krendo le temps du jour au rôle de l'Agence nationale de la Grande Muraille Verte du Mali dans la revitalisation du Sahel, avancées, défis et perspectives. En gros, on fait M. Toumani Diallo, directeur général de l'Agence nationale de la Grande Muraille Verte du Mali. On a fait Bitouni. Voilà ça, à quand Blasera Sigi à Konana. Donc, frère, témoigner à Aida de Fenchamana, à Niafana, Mini Fonvo, à Damina, Dakar, à Sedjoutima, Namsaka for, Jamana, Tanikilo, Wanabi, restaurant à Konana. Ayida do abela jenena ka fo tarilinye anga jamana sigichuko yela malila no ye découpage administratif abina fo région chamami yela sora kono mi mesta région tanikele région tanko nyona la rumu yela sora akona na wala bisigi ne alama basike to mun tora obela jenena ke awteke soni amedo babo kono na mawlele inshallah. Monsieur le directeur, Ami Foutougouni, qui voit les qui barcada, Foko Dofraina, Nala Sonana Siki, Kanamasa, Nankelenga, Nianyo Fulika, Nyamaula, Uka, Ningania, Numan la Wati Malona, Oski, Amu Kanaka, Ami Foki Walimando, Isona Tuguni, qui semble Konokoro, Ministre Dana Kofe, Kananga Keneka. Merci beaucoup, M. Suntra, Folie Deranye, Neuf Nebe Aufou. Akla ka foli kura ka senga nyema ma olumunu ye dana ne danga konga na kuma utokola no ye anyuka ministre madame Doumbia Maram Tangara ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable aka ministre sobe tokola ne ne baraka nyon tokola ka foli la se jamana de be mo ka foli la se jamana nyemo ka foli la se an la me boma ayuka ha ne talla mikla ka foli kura tu ya fa chuko mina anye dogo kunte mene mbabu bla yoromina anga service ga bara kunga no ye Grande Muraille nya fo nga kuma koro konnala mo Grande Muraille wetu abukan ne gi baba ma yala mo fe no abuka fen shiro mbale odela chama yara bi ngini galika go Grande Muraille ko jume no ni ka wuli nda shiro mina na ngala ga be kle chama ngoyena aka bayela manga kala mo ka fam yale israla o de ka o de kan odela ayruka ni masala inga ke anga todungana wala sa family bi seka soro o de kapsa kosbe jamana nyama ruye ngania minu ziri wala sa ka anga kauni anga doniya sabati ko lu tanye nagla ka moga kunofonia anga baraketo ka ke anga tudungauna abike minun kama luka tomondani tali sorala nagla onyana konyumande sababu abike minun kama ni oluma family sorala abigelea amba fo ola kosebe ola kado babu kono bashitala anye kuma ubla romnuna nyiningalu mana se haga mamisa ka jamana don kuna funia femina anga bara tabulo la Grande Muraille ko ina fo ngula sigidal la kana niko anika kungo sege a choko korola haglina ninga nyami nuta ledola amisa ka do fo la wala sa jamana do bisa ka tumani ko ala sona monsieur le directeur a jaranye fo ga damateme ka foli kura ira la tuguni wala do fra temene angonye abla yoro mina ode amna nyinga munge ma ko musigira oye ka fo ni barayin afara directeur sante malona nana kana masana ni hakina inka ka bo watu la kana se sama ambe yoro jumena ningo inkona na mali region mun concerne no dasero belaje na mako nyafana ka were region cité amma faga min do bi avance mun ngara no ye tanya nyata mun ngara ningo ina ikaseki dado laka donya fo anyana odiranye saninga jabi krengrene ndi akaka mo kwa family so sabu anya fo fen haglina abi talike jamana tanikele na arabita o kofede nga jamana tanikele farafina jakulu soba ya kanu akaka jamana tanikele nye folo na jara abe seka walangata jamana tanikele olu de kara misali ka bi 2010 wati nyina o sanda an woro nga haglina ko cha
jamanaw fana cogoyaw bɛɛ tɛ kelen dɔw yi bi kɔgɔ hali jamana minnu bɛ nin na dɔw bi kɔgɔji la nka hali jamanaw yɛrɛw fana ka nɛɛmama yɔrɔw tɛ kelen n'i ye anw ni Chad ninnu walima ka anw ni Nigeria e bɛ se ka kɛ a yɔrɔ dɔw b'a la anw fana ka nɛɛma ka bon n'o ye n'i ye Mali ta ka Mauritanie ta anw fana ka nɛɛmamaya ka bon n'o ye kumana et puis kɔgɔji b'olu fɛ kɔgɔji dɔw fɛ jamana bɛɛ de ni a réalité don jamana bɛɛ n'a tiɲɛ ka da Mali yɛrɛ tiɲɛ kan ka hakilina waleya Mali la anw ko nin bi kungilenna minnu kan n'o ye ka sigida lakana ka yirituru kɛ ka adamadenya yiriwa an ye kungilenna ba saba ta sigida lakanani a kɛra cogo dɔ bɛ anw fɛ ka kɔrɔ o ka lakana o kɔfɛ kura ka kɛ baara kuraw ka boloda sigida bɛ se ka nafa sɔrɔ o la o fana kɔfɛ bamananw ko tɛ yɛlɛma de ye ŋɔmi ye n'o tɛ tabula baro ma o fangele de jara gɛlɛya mana na e bi hakilina kuraw de ta i bi yɛlɛma don kow la an ka sɔrɔ cogoyaw parce que anw sigi bɛ mɔni ni anw sigi bɛ sɛnɛ baganmara ani mɔni kan ni gɛlɛya y'an sɔrɔ a ka kan an ka hakilinaw ta ka yɛlɛma kuraw bolo wɛrɛw ta min bɛ se k'a to dɔ bɛ fara sɔrɔ kan n'a bɛ fɔ o ma ko diversification des systèmes de production donc Mali ye nin taaboloba saba de ta k'a fɔ n'anw bɛ garanimira ye fofo in waleya Mali la an ka taa nin sira ninnu kan o siraw talen a ka ca Ala fɛ an ye région 11 bɛɛ jateminɛ ka sɔrɔ ka stratégie dɔ boloda o stratégie in fana bi tali kɛ jamana 11 bɛɛ la hakilina ba min tara n'a fɔ ma ko plan d'investissement prioritaire décennal an y'an ta jataw la nka ka bɛn ni an yɛrɛ ka tiɲɛw ye yan o de la an bi ka baara kɛ ni objectif ninnu kan n'a bɛ fɔ ma an ye kungilenna minnu ta Mali la a diyara n ye alors n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baara ninnu ŋaniyaw bilara sen kan an bɛ se k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ aw bɔra a nɔ na kaba c'est à dire que n'a y'a sɔrɔ a ŋaniya min b'aw la ka kɛɲɛ ni baara bolodalen yɛrɛ laɲiniw ye an bɛ se k'a dɔn bi n'a y'a sɔrɔ yirituru la komi i da sera a ma an ka sigi tɛmɛnenw na ko a tɛ taa yirituru kɔ n'i ko k'i ko jakun kɛlɛ i bɛ yirituru kɛ i bɛ adamadenya taasira tɔw bila a kɔfɛ olu cogoya la alors bi an bɛ hectare joli la min an bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ o tugura ka ban n'o ŋaniya taara waati min t'aw la nalima la k'a fɔ an na tɛmɛ o kan. Bismillah nin ɲininkali anw yɛrɛw fɛ nin nafa ka bon kosɛbɛ hakilina in talen m'a f'i ye n ko hakilina kun fɔlɔfɔlɔ de tun ye ko ka yiri turu hakilina tilala ka n'a ye k'a fɔ n'i k'i bɛ yiri turu yɔrɔ la maa adamadenw yɛrɛ turu yɔrɔ min na ji tɛ yɔrɔ min na f'i k'i miiri ko wɛrɛw la donc hakilina walankatara ka adamadenya yɛrɛ taabolo caman ta n'a ma ɲɛ k'a bɛ adamadenya taabolo caman ta hali ni ye environnement yɛrɛ ta o ye kɔrɔlen ko ye environnement a bɛ fɔ a ma ko transversal donc a bi hukumu tɔw bɛɛ de kunna ale bɛ tali kɛ baarabolo bɛɛ de kan garanimira in fana bɛ o cogo kelen de la donc n'i ko an bi yɔrɔ jumɛn bi a bɛ tali kɛ fɛn fila la mun kɛra fofo kɔnɔ ani jɔnni y'a kɛ kosɛbɛ mun kɛra fofo kɔnɔ n'a fɔra ko fofo de ye ka hakilina yɛrɛ jateminɛ maa o maa bɛ yen ni hakilina in bɛ tali kɛ o ka yiriwali baara la Mali kɔnɔ sabu n'i ko jiko n'i ko i bɛ jiri turu a ti ɲɛ jitigiw kɔ hydraulique sen b'o la n'i ko adamadenw ka basigiyɔrɔ la a ti ɲɛ assainissement kɔ a ti ɲɛ santé ko kɔ a ti ɲɛ énergie kɔ adamadenw bɛ sigi nin fofo in kɔnɔ cogo di olu bɛɛ de niyɔrɔ bɛ baara in na donc anw bɛ tali kɛ olu bɛɛ la n'a bɛ fɔ o ma maa o maa bɛ fofo kɔnɔ o baara min kan k'u ta capitaliser nka o t'a bali an yɛrɛw fana bɛ hakilina dɔw ta ka tila ka baara kɛ walasa o nafa bɛ se an ka togodala mɔɔw ma an yɛrɛw b'o o projet boloda ka fara fofo kɔnɔ maa baara tɔw kan o la ka bɔ 2010 la ka na 2021 la san 11 baara in a gɛlɛyara kosɛbɛ Mali bolo sabu gɛlɛya caman wɛrɛw y'an sɔrɔ n tɛna n da don olu bɛɛ la jamana donna gɛlɛya wɛrɛw de kɔnɔ ala nana a kɔni an garijɛgɛ don a ɲɛmaya la ka bɔ 2021 yɔrɔ la ka na an nana ye o gɛlɛya la a ti ɲɛ fɔ an ka hakili jagabɔ n'an ka faamaw ka dɛmɛ ye ka bɔ nin kɔnɔ o de la an ye projet kura caman boloda nka dɔ tun ka kɛ dɛ ni jamana yɛrɛ ka cɛsiri ye ka bɔ 2010 la
convention signée kana bla 2025 la an bi mɔgɔw ka kɛta ni an yɛrɛw ka kɛlɛ min fara ɲɔgɔn kan n'i y'a jateminɛ rapport ye min d'a ma o dɔ fana ta b'o la agriculture ta b'o la kɛnyɛrɛye ta b'o la hectare 2 million jate o de a fɔra ko baara kɛra o de kɔnɔ nka a baara nafa bi joli la o fana y'a dama kalan wɛrɛ ye nka an ye baara kɛ ni hectare hakɛ in kɔnɔ san 15 in kɔnɔ o bɛ taa fɔ hectare 2 million la agriculture taabolo la maa o maa da sera yirituru ni sɛnɛ yɔrɔ baaraw ma olu bɛɛ ka kɛta b'o la ka fara an yɛrɛw ka kɛlenw kan an ko nin dama t'a ɲɛ min ye forage ko ye o kuma b'a la o forage ninnu an nana ye hydraulique ye statistique min d'a ma nin san 15 kɔnɔ o bɛ taa fɔ a bɛ se ka caya n'o ye dɛ nka u y'a fɔ an ye min kɛra nin san damadɔ in kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen a bɛ ɲini ka se jibɔyɔrɔ 14 ma kibaruya min sera an ma ka bɔ jiboli ka taa o b'a yira dɔ bɛ ka kɛ o b'a yira jamana ɲɛmɔgɔw cɛsirilen don ni maa min ye hali foyer kow ni fɛnw ye o tɛ hali eaux et forêts dɔrɔn ka baara ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw b'a la hali privéw b'a la bɛɛ bɛ k'i cɛsiri o la a fɔra an ye min kiti yɛrɛ min dira a ka ca kiti ba 20 ye 20 000 donc y'a dɔn cɛsiri caman na nin bɛɛ dun de bɛ ye fɛɛrɛw ye minnu b'a tɔ adamadenw ka yiriwali bɛ sabati o fana kɔfɛ an yɛrɛw ka hakilina kuraw la walasa nin hakilina in bɛ se ka nafa se togodalamaw ma an ye hakilina dɔ ta a bɛ fɔ o ma ko ferme agricole communautaire intégrée ka ferme dilan ferme kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka baarakɛyɔrɔw dilan togoda la baarakɛda caman bɛ sɔrɔ min kɔnɔ n'an bɛ se k'a fɔ o ma n'o ye jardin ba ninnu ye jardin ba ninnu kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a ka kɛ kɛnɛ jardin kɛyɔrɔ jirituru yɔrɔw b'a kɔnɔ baganmayɔrɔw b'a kɔnɔ jɛgɛ mara yɔrɔw b'a kɔnɔ hali embouche ka u organiser u k'olu bɛɛ labɛn ani fɛnɛ ka sɛnɛkɛyɔrɔ dilan kɛrɛfɛ min bɛ se k'a tɔ hali bagan dumuniw bɛ se ka bɔ en tout cas a ka kɛ ferme yɛrɛ ye ferme kana dan waritigiw dama ma ferme ɲɛ ka sin togodalamaw ma ferme u ka se k'u ka nafa sɔrɔ a la o hakilinaw talen don o hakilinaw la an da bɛna se o ma projet caman bɛ Grande Muraille ka hokumu kɔnɔ minnu kɛ bɛ k'u ɲɛsin o ma ni n bɛ misali dama de PRTD n'o ye Banque mondiale ka projet dɔ olu kɛ bɛ k'o ferme belebeleba 10 de boloda nka belebeleba i bɛ belebeleba yɛrɛ min dɔn i bɛ fɛn caman sɔrɔ min kɔnɔ nka 6 de baara ninnu donnen don o 7 yɛrɛ kan ka dafa ɲina nka sɔni projet in bannen cɛ an jigi b'a kan ferme 10 ani kɔ de bɛna kɛ o projet kelen dɔrɔn kɔnɔ o projet kelen dɔrɔn kɔnɔ projet wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu fana kan ka kɛ nin ɲɔgɔnnaw caman kan ka kɛ projet wɛrɛ minnu kɔnɔ an y'a ɲini Alahu Taala fɛ gɛlɛya wɛrɛ fana kana don o la vraiment laɲini minnu kɛra projet ninnu ɲinina ni hakilina minnu ye an ka cɛsiri ni jamana ɲɛmaaw y'u ka ɲamadali fɛ kungilenna minnu taara a bɛ se ka o jaabiw d'an ma cogo min na jamana kɔnɔ. Monsieur le directeur hakili la togodalamɔgɔ bɛɛ fana sɔgɔlen bɛ an na sisan ni da sɔrɔ ma dɔrɔn i ni maliyɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que maa maa bɛ Bamakɔ i b'a sɔrɔ an ka maaw bɛ togodaw la koyi anw kɔni ye kɔlɔnjɛbakaw ye n'i ye nin fɔ dɔrɔn an ka mɔgɔ bɛɛ kelen don k'u tulo ka télé fɛ sisan nɔ minnu bɛ k'an lamɛn an ka radio so fana kan n'o ye radio Sherifla FM ye Sherifla FM 95.7 an ni ɲɛ t'an jala nɛrɛma la k'a fɔ u n'a ŋaniya fana bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan nɔ alors ni an ye nin jateminɛ e yɛrɛ k'i sigi k'i miiri i ka baara n'i ka expérience kɔnɔna na nisɔndiya jumɛn kan ka se sigidalamɔgɔw ma l'action an bɛ se ka impact jumɛn yɛrɛ fɔ ni sigidalamɔgɔw yɛrɛ bɛ se k'o nafa sɔrɔ nin ko in na ka kɛ ni Mali gɛlɛya ye. Monsieur Suntura laɲini yɛrɛ bɛ o de kofɔ bamananw ko ten dakajan ka di ɲaamɛ nka kɔ kuruli bi ban ni hakilina taara gɛlɛya an y'a san caman fɔ a talen ni san cɛ an bɛ san 16nan de la n y'a f'i ye ka bɔ 2010 la ka na fɔ 2021 la i yɛrɛ kuma projet baw kuma mɛn a ko kan ten a kɔni hakilina tun bɛ yen nka Mali kɔnɔ gɛlɛya caman wɛrɛ tun b'a la o de la anw nana k'an sigi k'an hakili jagabɔ danaya min dar'an kan a ka kan an ka o hakili jagabɔ fɛnɛ jaabi di jamana ma o de la an ye projet caman boloda minnu bɛ se ka nafa lase togodalama ninnu ma nka
an dɛmɛ na o baara fɛnɛ na sabu jamana ɲɛmɔgɔw ye cɛsiri caman kɛ jamana 11 de don nka an bɛ don min na ko bi kabi juin kalo tile 26 a hakilina ɲɛmaya yɛlɛmana k'a di Mali ma a ɲɛmaya ba taara k'a di Mali ma a ministre 11 ka ɲɛma o ye an yɛrɛ ka ministre de n'o ye madame Doumbia Mariam Tangara o ɲɛmaya bɛ Mali bolo président fana ka ɲɛmaya o ɲɔgɔnye fana bolo dalen don o fana kan ka kɛ Mali la o fana ɲɛmaya bɛ di an ka président de la transition générale d'Armée Assimi Goïta ma o fana donc a bɛ n'a fɔ kabi juin kalo 2025 hakilinaw taara Bamako yan nɔ ɲɔgɔnye ministre ɲɔgɔnye min kɛra Mali yɛrɛ kɔnɔ yan k'a ɲɛmaya di Mali ma projet ninnu fana bɛ yen ni an y'u y'olu bolo da projet tɛ tile kelen ko ye ale bi n'a fɔ zabangere de donc i b'a ye don min na a tɛ mɔɔ o don nka a bɛ ladon de an ye projet caman de bolo da o projet ninnu na n ye n da sera Banque mondiale ma o ye projet a bɛ miliyari caman de kofɔ ani Union européenne fana ne yɛrɛ bɛ deli ka baara k'olu fɛ san caman kɔnɔ olu fana hali ni u ni teriya y'o bɔ yɔrɔ nka teriya ma dabila u fana u bɛ hali bi u ka projet dɔ bolodalen kun don o fana bɛ ɲini ka sira sɔrɔ nafolo caman de b'a la fond dɔ bɛ yen o ye diɲɛ bɛɛ jɛ fond ye n'a bɛ fɔ o ma ko fond vert pour le climat ani fond mondial pour l'environnement olu ye diɲɛ seleke naani tɔnba ka fond ye olu fana na an sera ka projet belebeleba fila jamana tɔgɔ la k'o fana don o kɔnɔ kelen o dilanla projet 3 yɛrɛ kelen dilanla ni FAO tɔgɔ ye o fana bɛ miliyari caman de fɔ a bɛɛ papier signé na mais an ka ministre des affaires étrangères ni an ka ministre de l'environnement a papier bɛɛ signé la n'ala m'an ka jɔnya jira n na olu fana projet bɛɛ n'u kan ka don an kɔni mɛnna baara in mɛnna k'a sɔrɔ a ma fɛn nka an da jigi la nin hakilina ni avancée minnu kɛra comme yɛrɛ fɔ cogo min na ɲɛtaa sira minnu sɔrɔla a ka ca Ala fɛ ni nin bɛɛ nana sabati hɛrɛ ni laɲini minnu b'a kɔfɛ u bɛ sɔn ka sabati Mali la PNUD an n'o ye o projet kelen boloda olu ta ye Fonds mondial pour l'environnement ye BOAD fana an n'o ye o projet kelen projet wɛrɛ boloda a bɛɛ projet bababaw ye nin projet bɛɛ papier latigɛra ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya papier bɛɛ signera ni Ala ma an ka jɔnya jira na waati nataw la u kan ka waleya Mali la yan nɔ min bɛ fɔ kunun ko Mali bɛ kɔ a ko la an da jigi la a ka ca Ala fɛ jamana ɲɛmɔgɔw y'u ka cɛsiri kama Mali tɛna kɛ kɔ a ko la bilen sabu kɛmɛsigi o kɛmɛsigi 23 bɛ jamana min kɔnɔ o man ka to kɔ a ko la an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye o faamuyaliw sɔrɔ a la donc ka nin dɛmɛ ninnu kɛ nka projet wɛrɛw fana bɛ yen min ti Mali kelen kun kan hali FAO ta a bɛ jamana caman kɔfɔ nka jamana bɛɛ n'a kɔnɔna to nka projet wɛrɛw bɛ yen min bɛ jamana 3 jamana 4 kɔfɔ o projet ninnu dɔw fana la ani Banque africaine de développement an y'o projet dɔw fana boloda olu fana bɛ sira kan olu fana bɛ lahala ɲumanw na bon bakurunbaya la n bɛ se k'a fɔ tiɲɛ ka di Ala ye baarakɛtaw la caman kɛra min tora o de ka ca dɛ ka caman fana kɛra ni jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ ye ani aw y'u ka dɛmɛ parce que fɔlɔ nin kun faamuyalen tɛ nka bi weleli yɛrɛ min bɛ da ne kan parce que mɔgɔw y'a faamuya ko projet da a ko kɔnɔ ko wari yɛrɛ de bɛ ne yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ nka anw ye projet laɲinibagaw de ye maa wɛrɛw b'a baara kɛ PRTD ni Banque mondiale de fɛn an ni maa wɛrɛw b'a baara kɛ nka hakilina bɔ na ka projet dilan jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ la donc o y'anw ka baara ye ka tila k'u fara ɲɔgɔn kan ka tila k'an sigi k'a lajɛ faamuyali minnu b'a yir'u la n'an ka kɛta kɔrɔ la fɛn bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o y'an ka kɛtaw ye n'Ala sɔnna ma fɛnɛ an b'an cɛsiri o yɔrɔ fɛnɛ na a nafa bɛ se ka se jamanadenw ma cogo min na kunnafoni dili nka fɛn kelen bɛ yen fɛnɛ an b'o fara a kan n'o ye kɛta ye secteur privé bɔ da yɛrɛ bɔ ye ka kuma bɛɛ k'i bolo jan a tɛ laban o de la an y'olu ka secteur privé olu commencera k'u wasa don fɛn in na o secteur privé minnu bɛ gɔmɔ arabique la minnu bɛ fɛn wɛrɛ la an da bɛna se o yɔrɔ ma maa caman bɛ yen nɔ minnu bɛ ka hakilina ta walasa ka u sen don ko in na o de bɛ laban saa bɛ wo a tɔ to nkomi dɛmɛbaw ta ye min na nka ni an y'olu sera k'an sinsin an yɛrɛ kolo la a tɛ taa financement kɔ n y'a fɔ ŋunu dɛsɛ sɔrɔ juru kɔ dɛ ko in bɛɛ gulon bɛ wari ko la donc fo an ka fɛɛrɛw sigi an yɛrɛw fɛ yan nɔ a musaka kow taalen ɲɛfɛ a bɛ se ka taa an yɛrɛw fɛ cogo min na maaw kɔni b'an fɛ minnu bɛ k'o hakilina in faamuya n bɛ se k'o misali dɔ ta société dɔ bɛ yen ko société de mise en valeur des produits olu bɛ gɔn baaraw de kɛ olu kɔni ye n bɛ ka Grande Muraille ko in faamuya olu bɛ k'u sen don a la kosɛbɛ an ka foli b'u ye kɔni.
ajaranye monsieur le directeur hakilla machine to ko fabile muno ne hakilla so len tan wala siza mama be ga jamukana me bela jene ko ni ngani addo anfen watina monsieur le directeur an ko ni amso ga yeni tukuni ministry fe hamma me hakna warata projet ko an na saga mo wala sana ko kadam na mamu na kaka abe soro chugo dumena wuri ga do nyashemno wadi yoro dumoma an ga saga andado lako o bela jene fesa ko faranfasia yere ka kuma korodo ko chu amina abe wuri ni jafare ya ni yaye bifana nyamo be dana daga kibla ni sarauka abori yere la ndal bala ka fana o fana jagida o bika yere fana to fana renforcer wala sai kinya shin ngoma alors bi wati min drama wati fana na so duro koi wati min drama wati bana bisiri kanza kuncha yoroda ni gedaw ni na fanu no ere bese ka evaluation du monke kisi ka baje bi ni ala yishima bo sam mo sam bisama nyina nkofe ebe anga sigida ye chugu jumena Michel Suntra ni ngali ndiaranye kosobe nga yavo ko mungadi ni ebi foi madi na bara na ndako awa damino ka ando ka klaka moku sendo ala akaka bekngoi ode anwala yine donc akko kuna fura didi kama hakilla mo bala fam do be fara famel ka ni do fara famel ka do fara chesrika ni do fara la chesrika o la yine mi ba ko fo besro o dunde on fera ka la yine o de la ali ni dana daranka mo mana dana mana dai ka chutola ni de memba tila abi gela abi nyeshi mi mo lolu sendo nala aka chala fe la yinu bi sabati minye ka foko wati na taula anga la yinu me wala za ni mbepsi ka sabati wati na taula la yinu betalike gela minunga afo de ma objectif mi fixer le do o de kan ka nyini o ka sabati dora tabe hakina folo de ko ka sigida sege achola o tida yiri truko bon ni mamie bakurumba talike o de ye ka fo yiri turu de bina ke ka hectare u chama ke malila ka bosse na ka ta 2030 la ni agence Grande Muraille Verte yere ka lanyinu ni ma wore ko ketawe akonin ban kanuna hectare million kononto nywana o ka se ka restaurer nga ko ma bitalike adamade ya fa beka akada ye fene mi ye baka maraye mi ye moni ye baka do olu bela fofo inkono o kono kada ye kono famille la wuli me mawka lafia kama gela mun banka ne ki bitalike be to ko de nunu da sazoro juru ko nga binsri bala basri bina be baka dumini ko tiendo ambe ni la yini nuna nga gela minnu be atinya fanga nye shoma no ye lakana gela we lakana ni sigida cheni ubitali kanyo no kosobe donc akadanye bara bolo minnu bena lakana ko ka nyini akono bara ka bolo da wala sa abisika ke kumimbe anga tuko dala mo blali lakana baliala o kun chama ka saka kele bara ko saka so na fo mako création d'emploi ala ni ferme agricole communautaire nous fo no lu sigra senka akacha ala fe damseni munumbe no nu bi do ko wala so lu ka nyeshi fe wora mo wira be fe do soro ukolola wiru buke entrepreneur baro bu fe ubinyeshon donc ni mbede anga la hinu nye wakati na tawla ka nyeshi to dala momo anga projet bolo dalen nu ani mawre nu be barake fo vo ngono luka projet wala akaseka ni la hinu na ni ri wal nyeshi anga to da na anga jamana mo monsieur le directeur ajaranye hakila malien bela jere ni ngani abe nyoko fesa parce que bora kamun foni amudo nundo ala ne mali fana ntabi ka idado na kanun fo mun kera anengane mun be amunte nundo normal ka fo ni projet B no jamana kono ndungu kan lafia soro projet muna nindo fo vo yera ka nyema ta ka di malima amado ka fo chesri do wuri ka jodo nangani ya mayi ana atikede anyira san manika wala o awde ka chesri o aw ka wuri ka joye bisigi amba kuncha yarona ministry amafo ade sababula inana nga keneka bituguni ni oye madame Dumia madame Tangara
ministre de l'environnement, de l'assainissement et du développement durable k'a fɔ ka waleɲuman kuma an mako sera a ma cakɛda dɔ ɲɛma a b'o bila anw ka bolo kan walasa ka na masala jamana kɔnɔdenw ye n'i y'a mɛn ko ministère a sigira jamana kɔnɔdenw ye ale ko anw b'a fɛ ka fɛn o fɛn dɔn n'a nafa bɛ se jamana kɔnɔdenw ma ko dayɛlɛlen don anw ma se ka o la fiyewu parce que a prévu bɛ yen nɔ o la an bɛ bi sigi ka kun cɛ yan ni WhatsApp numéro di aw ma WhatsApp numéro an b'o bila aw ka bolo kan o min kɛ sababu ye ne ni aw na bɔ ɲɔgɔn kalama WhatsApp nasiraw fɛ ne b'a fɔ an ka maa welelen an bolo kɔrɔ o kun ye monsieur Toumani Diallo directeur général de l'agence nationale de la grande muraille verte du Mali an n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ également ingénieur des eaux et forêts voilà maaw ka dɔn k'a fɔ eaux et forêts ɲɛmaa fana don a bɛ ka minnu fɔ a kalama la dɔnni b'a la cɛsiri b'a la salamu aleykum wa rahmatulahi taala barakɛtu